Hayidara Buye. Den kelen ɲɛlen hama Bajalo yuba hama wula Asa Jalo denkɛ hama wula. Mahamadu Dramɛ k'i fo k'i barika da Kinshasa Mahamadu Jaabi Pointe Noire Mahamadu Jire suraka jire kɔri baasi t'i la ŋunan don dugukolo sanfɛ. Ka Mahamadu Gumane fo k'a barika da ka Mahamadu Mangɛnɛ fo k'a barika da n bɛ tanuni kɛ n kalanden ɲɔgɔnw ye ani n dɛmɛbagaw ye ani n somɔgɔw ye k'u ni ce u yɛrɛ ye. Mahamadu Sila n b'i fo k'i barika da ka Mahamadu Sila Chris aa ne fa i ni sɔgɔma. Mahamadu Terera bɛ Kinshasa k'a ni sɔgɔma baden ɲuman Buye Terera ko k'i fo k'i barika da. Bɛnkɛ Sangare diɲɛ don o don Buye Terera bɛ an lamɛn bɔ a kɛ dugukolo sanfɛ k'a barika kanu ye. Mahamadu Wage bɛ Brazza ka Abudulayi Sila fo k'a barika da Bamaɲare a barika Abudulayi Sise Gawusu Sila Abudulayi Sise fo n ye Gawusu Sila Abudulayi Sila fo n ye Bamakɔ dugukolo san k'a barika kanu ye. Hamɛ Mangɛnɛ n b'i fo k'i barika da Hamɛ Mangɛnɛ bɛ Pointe Noire k'a ni sɔgɔma barika kanu ye. Mahamadu Bɛla Fofana kɔri baasi t'i la. Mahamadu Sila Tuba Sila kɔri baasi t'i la ka ne yɛrɛ baden ni sinji fo k'a barika da Marikule k'a Keyita. Marihɛri Sisa Wane bɛ Kinshasa k'a ni sɔgɔma k'an yɛrɛ denkɛ fo Mahamɛdi Keyita a bɛ Faransi dugukolo san k'a ni sɔgɔma barika kalandenw ye. Mahamɛdi Dukure kɔri baasi t'i la Kinshasa dugukolo sanfɛ Mukutari Dukure kɔri baasi t'i la Gabɔn dugukolo sanfɛ. Kɔri baasi t'i la Bamakɔ. Kɔnɛ bɛ Guinée équatoriale kɔri baasi t'i la Madame Drabo kɔri baasi t'i la Aminata Sise. I fo fana. Ka Musa Jakite fo k'a barika da Mozambique Mozambique kalandenw ni kanubaw kɔri baasi t'aw la. Yelemani kalandenw ni kanubaw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo jɔn tɔgɔ la Yakuba Sila bitigi rangile la kɔri baasi t'aw la. Wulɛmatu Bacili bɛ yen kɔri baasi t'a la Wulɛmatu Sila fana bɛ yen kɔri baasi t'i la. Ne badenmuso Wulɛmatu Si bɛ Bamakɔ kɔri baasi t'i la. Musa Sawane a bɛ Guinée Kinshasa kɔri baasi t'i la ka Umaru Jara fo k'a barika da Buwadugu Jarakɛ i ni sɔgɔma. Bɛnkɛ Sangare an tɛmɛna kuma dɔ kan nka an ma ɲinɛ a kɔ dɛ an bɛ segin a nɔfɛ. Hayidara an ka taa. Ka jalo y'u ban ka duwa ka ɲɛ. An bɛ kalandenw wele ka kanubaw wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u hakili jigin don jumɛn na selincinin kalo tile 3 n'i y'o fɔ dɔrɔn Bɛnka Sangare mɔgɔ hakili bɛ min ye o ye joro ye. Salamu alaikum diinɛ kanubaw salamu alaikum salamu alaikum hamala kalandenw salamu alaikum alaikum salam Kalanden mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Bɛnka Sangare foli ni barikada ni waleɲuman dɔn ka bɔ Ablaye Sise yɔrɔ ka s'i ma. Ko nin y'aw kelen kelen bɛɛ ka sanbɛ sanbɛ foli ye ka bɔ Ablaye Sise yɔrɔ. Ala ka san caman fara an si kan. An b'a deli Ala bolo Ala min bɛ se Bɛnka Sangare san wɛrɛ sunkalo an ni Cheikhna Hamada Hamawula ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali dugukolo kan Ala min bɛ se. An b'a ɲini Ala bolo san wɛrɛ sunkalo sunni an b'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ an na Cheikhna Hamada Hamawula k'o k'an cɛla yan. Ala min bɛ se ne bɛ dugawu kɛ Ala k'a k'a ka Alaya gundo kosɔn Ala kira Muhamadu kanu kosɔn san wɛrɛ selincinin an ni Buye ka jɛ k'o k'a n'a fa Cheikhna Hamada Hamawula ɲɛyɔrɔ ne Ablaye Sise n yafara n kanubaa bɛɛ ma ne yafara n dɛmɛbaga bɛɛ ma hali minnu ma kɛ ne fɛ n yafara bɛɛ ma sabu Bɛnka Sangare n'i ye maa o maa ye ka ne kɔniya bi i bɛ n kɔniya Cheikhna Hamala de kosɔn n'i ye maa min ye ka ne kanu bi ka fɛn kɛ n ye a b'an kanu Cheikhna de kosɔn a bɛ n dɛmɛ Cheikhna kosɔn Seku Kabaya a bɛ Sinzani dugukolo kan k'a ni ce a sara tɛ n bolo a barika kanu ye Mukutari Wedarago bɛ Sinzani k'a ni ce a yɛrɛ ye a sara tɛ n bolo Marugule Keyita a bɛ Angola a sara tɛ n bolo ko Ala k'a n'a sara ni hɛrɛ ye ko Mɛmina Madu a ka baraza kalanden bɛɛ fo n y'a sara tɛ n bolo Dako Sidibe bɛ Faransi k'a ka Faransi kalandenw fo n ye u sara tɛ n bolo Mariam Hayidara bɛ Ameriki k'a ka Ameriki kalandenw fo n ye k'u sara tɛ n bolo. Diinɛ kanubaw jɔyara. Nka ne ni Buna Sumare Corée du Sud Corée kalandenw fo n ye u sara tɛ n bolo. Ni Ala sɔgɔma fana N ba Bari bɛ Jakarta k'a ka Jakarta kalandenw fo n ye k'u sara tɛ n bolo. Ni Mahamadu tɛrɛ fana a bɛ sɔrɔ fana kiyama. Nɔntɛ kuma muɲubaw cayara sumaw man ja. SS Kanjura Sila k'a ka Chine kalandenw fo n ye k'u sara tɛ n bolo. Ja seribaw cayara silamɛw man ja. Buba Drameyira k'i fo k'i barika da Guinée équatoriale Guinée équatoriale kalandenw fo n ye k'u sara tɛ n bolo. Hijilaw jɔyara dɛ. Abubakar Konate Dakar kalandenw fo n ye k'u sara tɛ n bolo. Cɛ ye tɔn ka ladiri wele kira kalimaw wele. Abdulmumin ka Gawusu Sila Ibrahim Sila den Gawusu Sila Fatumata Wage den Gawusu Sila Bamakɔ kalandenw fo n ye k'u sara tɛ n bolo. A barika Fɔnbabugukaw ka dan ni sanji ye a barika Fɔnbabugukaw ka ɲɔgɔn ye bali ye Bakaja den de ko don Makaja den de ko don Jaba den de ko don Busuru Senpara balimamuso de ko don k'a bɔ Fɔnbabugu la Fatumata Senpara i sara tɛ n bolo sababu ɲuman Alimami Fofana ka Payi Fofana Alu Senpara a bariki ye kunun yanni bi ka se Basi Senpara den i sara tɛ n bolo Bajalo Senpara cɛ i sara tɛ n bolo Hɛndɛ cɛ i sara tɛ n bolo Ala ka ni sara ni hɛrɛ Busuru Senpara Diinɛ kanubaw ani baara silamɛ diinɛ kanubaw ani cɛsiri dɛ Ala ye mansa min ye Madi Baba Wedrago Bobo Julaso kalandenw ni kanubaw fo n ye k'u sara tɛ n bolo Jaja manu maɲumandenw yo ani surafaro Denba ba Kucalakaw fɛ i ni sɔgɔma Lasana Danbele Kucala kalandenw ni kanubaw fo n ye k'u sara tɛ n bolo Sila magamera Umaru Jara Sikaso kalandenw ni kanubaw fo n ye k'u sara tɛ n bolo Ala ka n'u sara ni hɛrɛ ye Kun ye a ma la kanuba dɔ ye tugun dɛ. Salim Dukure Buwake kalandenw ni kanubaw fo ɲɛ k'u sara tɛ n bolo ka n yɛrɛ badenmuso a n'a a wolodenw kelen kelen bɛɛ fo dugu jumɛn na Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ ko Ala ka da nɔgɔya ye.